balma sharif la jabarani la jabaw amba foka wal nyumando kren kren ala aw munu sokole ban annani watina andame kene kono jamana kono ani jamana ko ka ala deli rabbi ala ka hereka anawi bi andame kene kono ambe mahinani alebe kaywa mahina krefe pone buni nyonche ina fo mamunu sira mahina uni nyonche ubo kala machuka mina hukumu konnana ani ambalma kemi bo nyombolo ne ala sonama amina aywa nyingali tongala aba tona jamu fanye ne ala sonama anabina je mikakuma minka ode aywa follow furu kumeke choga mina mahina ya akaseka dado ala wala sa mamunu sogole manani wati na shirif la jabranika kaseka famia sorala ne togo Fuseni Danyo nsigilembe maina ni maina ndi koma ya fo chogo mi bade buni nyogonte ani maina ndi kaw ambe ko bema maina ndi nde maina ndi ye maina de holde be furuma ube lambema ube hadama de nya ko bema ankra mo Fuseni furu andame fili jamana nkona ya furu ni iyame yororo beba don ka fo andamila ko badu ame feka don mahina niya ani mahina ba furu akumeke folo chogoyati jumen kunya anyebla barawye ani abi chogoya minabi e ka seka danfara fo anye aka kramo ke nyiningali ndiaranye abonyarama ikomi yere yafo ni furu tunte nyebe chogo mi atun tekete adama de nyaare sabati abe furu de bulu folo anya fo furu tun teke jeni muso droni nyonte furu be ke du de nyonte furu be ke kabla de nyonte awere ba don depuis sani dine ka yakuba ya anfeya anga mko hutunte muso kelen furu alale bala take mko ma idara duodula itumbai ni ko de muso do furu ko lado ibra ofuna be de muso do furu kalado abra furu tumbeke du ni nyokonte kabla ni nyokonte lanaya ani kanu ani henanyema nga nyebe yelema sisa ini ndo bebe ala au benyo konye au tenyo kon kabla do au benyo kon furu ala de ala teke abe foko ala de ala teke nga folo hal no tumbeke atunga suman ko sobe sabu era mi muso mi tumbe gini era tunte muso yindon ubedana ya lujo jatemna anga du dalembe du mina ubi anga kabila dalembe kabila mina chakoroba be do chi tani muso furuta tu bubuloye no tara nana na chi jabu fo aiwa nefuna ka temando ube ulube na furude anga njija anga urobla no fe muso tumbe ininte ubenya makala uchi jelini funani numuni ngarange ulude tumbechi ubeta furula wali jon nutara anye fenya ubara min kadanye amba fe kulase ambra karsala kaudowa furu kurate furu korode do uye bonya min kanye kanga du sugandi muso te bawo muso be du chamangono nganu nu nyambo nyade
k'a fɔ an ka d'u ye u dalen banna k'an ka lu sugandi k'u b'u muso dɔ bɔ yen orow tun bɛ ɲimɛ o de kan orow tun bɛ ɲini lannaya le kan muso bɛ ɲini e min ye e tɛ muso dɔn muso min bɛ ɲini ye o muso fana tɛ e dɔn fo furu bɛ surunya foliw bɛ kɛ a ka ca Ala fɛ foli de la aw bɛ ɲɔgɔn ye sinon fɔlɔ yɛrɛ hali ni muso y'a dɔn ko a ka folilaw nana a bɛ don so kɔnɔ ni a bi dogo a n'a cɛɲɔgɔnw hali n'a y'a dɔn ko karisa de woro bɔ de nɔfɛ n'a ye cɛ ni ye ɲala dɔn hali ni tulonkɛ tun b'aw cɛ kɔrɔlen n'a ye dɔrɔn a bɛ sira fara yɔrɔ jan o tun ye maloya de ye nin man kan ka ne ye kolankolon na ne man kan ka kumakan jugu fɔ nin ye nin man kan ka ne ye sawura dɔ la sabula u ka kabila dara ne ka kabila la ka na ne ɲini o maloya o tun bɛ ta o de kan karamɔgɔkɛ ji caman tɛmɛna pɔn kɔrɔ sa dɛ Ala barika la o furuw bɛ kɛ kɛlɛw bɛ k'a la hɛrɛw bɛ k'a la o furu olu le bɛ laban furu cɛ bɛ furumuso bato a t'a bato muso yɛrɛ dɔrɔn kɔsɔn dɛ a sɔrɔ cogo an b'a fɔ dantigɛliw la ko muso n'i y'a furu k'i kini miiri fɛn wɛrɛ ma a jiko ma dɛ k'i k'i miiri a sɔrɔ cogo la lannaya de la a dir'i ma kanu de la a dir'i ma e fana bi miiri o de la o muso k'a bɔ sira dɔw kan k'a bila sira tilennen kan depuis silamɛya ma na fo silamɛya kana an ka mɔgɔbaw tun ye furu bato dɛ u tun ye furu bato donc silamɛya fana a jɛnsɛnnen u y'a ye ko jɛka k'olu ma fili an tun bɛ sira min kan jɛka Ala tun ye an bila a ka sira de kan o ko kelenw de continuera mais fɛn o fɛn n'a bugura ɲuman bɛ b'a la juguman bɛ b'a la hali o fɔlɔ furusaw tun bɛ kɛ o nka a tun man ca de aw tun tɛ ɲɔgɔn lebu ka se yɔrɔ dɔ ma n'u b'a dɔn a bɛna tiɲɛ u b'a fɔ an k'a nin bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a kana don an cɛ la aw yɛrɛ ko kalannaw y'a fɔ ko furu dagalen don furusa dagalen don nka furu ka kan ka sa condition mun na o condition bɛ yen n'a tɛ an bara fɔlɔ furu bɛ sa condition dama fa donna furu cɛ la furu bɛ se ka sa n'i ma se ka muso balo ne ma se ka balo a dun n'a denw bɛ yen denw ma bɔ ɲɔgɔn ni aw ma bɔ ɲɔgɔn na ɲa dɔ ma muso bɛ sira dɔ ɲini Ala ma min fɔ laada ma min fɔ taabolo ma min fɔ a b'o kɛ o dun ma daga furu kɔnɔ a barika bɛ bɔ furu la o ko dama-damaw le tun bɛ furu sa fɔlɔ n'a tɛ an bara yan furu sa tun ka suma dɛ Ala sago i sago an karamɔgɔ an bɔra k'i ka kuma kun fɔlɔ ninnu mɛn an y'u faamu an bɛ segin kɔfɛ ka na i ɲininka hali sisan fɔlɔ maakɔrɔw kun bɛ o furu min kɛ o cogoya la i yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na i y'a fɔ k'a fɔ ko a furu ninnu kun tɛ sa mais mun y'a to bi mɔgɔw tɛ se ka furu kɛ ni o sira ninnu ye mun y'a to o sira ninnu tɛ ka taama duguba kɔnɔnaw na burusi kɔnɔna na mun y'a to o tɛ sira ninnu u sara i ka ɲininkali o diyara n ye mɔgɔbaw ma kojugu kɛ nka n y'a f'i ye kuma kɔnɔ tant que mɔgɔ bɛ caya ɲuman bɛ don a la juguman bɛ don a la o ye kelen ye an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi
e ti se k'i den n'a mɔɲa dɔ ma an bɛ société dɔ de kɔnɔ ko dama dama le bɛ an bara kuma dama dama bɛ olu bɛ mɔgɔw lafililen ne ko k'i b'i den dresse ka taa sira dɔ fɛ bi dɔ b'a fɔ ko ye ko karisa ko nin to yen sa ko ni ɲɔgɔn de ye kɛla bɛɛ bara nin ye sanga wuli de ni sanga wuli don ni ne ko n k'a tɛ kɛla n bara dun na ni ne taga bolo tɛ taa nga denw diyara an ye kojugu mansaw démissionnera influence caman caman b'a la n dalila k'o de fɔ n ka interview dɔ la an ka culture c'est-à-dire an ka seko n'an ka dɔnko a attaquelen don kojugu fɛn caman y'a attaqué an ko k'an ye silamɛ de bi an b'a faamu silamɛya ka attaqué parce que an sɔnna silamɛya taabolow ma an yɛrɛ kɛra o de ye nga diinɛ wɛrɛw de bɛ na k'an ka culture attaqué olu de kojuguba ye taga lu dɔ ma bi ne y'i ka tele bila a la dɔɔni dɔnkilila o y'an taga bolo kɔrɔ ye nga filmu minnu bɛ bɔ la sinima minnu bɛ bɔ la muso ka a cɛ kɔli sere ka a ci filɛni galama mana ci ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fa bɛ ninnu ɲɔgɔn ba bɛ ninnu olu ye ko nalenw de ye an ka hadamadenya kɔnɔ olu t'an ka ko ye e b'i den lamɔ n'i y'a di karamɔgɔ ma o k'a kalan a kɛra ekɔli ye a kɛra madarasa ye o wala a kɛra baara karamɔgɔ ye o b'a lamɔ a bɛ société min fana kɔnɔ o fana b'a lamɔ justement o société o de bi baara gɛlɛyalen bɛ ni ko ko k'an ka ko dayɛlɛ ko bɛɛ bɛ bɛn la liberté c'est vrai mais limite dɔw de ka kan ka kɛ o fana la nga anw ma se k'o limite o de sigi n'a ye karamɔgɔ kɛ fa don n'i la cogo o cogo fɔlɔ a tɛ ku i la e ka sunkuru ta ka na n'o ye i faso la bɛɛ k'o ye k'o fɔ a ko nin ye n terimuso de nin ye n sunkuru de a tɛ ku i la nga bi o de ye jankuna ko ye parce que ni mɔgɔ kɛra ni i ye mɔgɔ kanu furu tɛ mɔgɔ min bara i b'a taabolo kɔni i y'a faamu n'a tɛ an ka mɔgɔya sinsinnen don lu de kan lu ye mun ye cɛ muso a denw n'a bangebagaw bɛ yen olu ye lu dɔ ye i ma senkuru saba ye senkuru saba kɔrɔ wɛrɛ t'a la koyi i y'a faamu senkuru fɔlɔ o kɔrɔ le ko lutigi e cɛ filanan o ye muso ye sabanan o ye denw ye n'i ye kelen bɔ senkuru saba in na barama tɛ sigi dɛ n'i ye cɛ muso t'i kun denw b'i bolo est-ce que lu le b'i bolo i bɛ kori dɔ kɔnɔ nga lu mana k'i den min ko o le ye lutigi ye dɛ muso mana kɛ i den min ko o le ye lutigi ye hali n'a tɛ sɔn ka lutigiya fɔ a da la a tɛ sɔn k'a minɛn ta e ɲana nga ale de ye lutigi ye bon e ni cɛ muso mana kɛ ala le bɛ den natigɛla mɔgɔ ma ni ala ma den d'aw ma fana fiyɛ bɛ lu la lu bɛ yen nka fiyɛ dɔ b'a la ala k'a bɛ kisi o ma mais n bɛ min f'i ye fɔlɔ éducation an banna o de ma an ko liberté kɔrɔ ye mun ye ko bɛɛ k'a bɛ i ma i kana don mɔgɔ kasi la mais ni liberté in an bɛɛ k'a don an yɛrɛ ka taabolo de gasi la ni dun yɛrɛ y'i ka taabolo kɔn dɔrɔn o kɔrɔ ko bɔ kuma ye la diɲɛ kɔnɔ an selen b'o yɔrɔ de ma
an faso la bi an b'o de kasi la o dun kasi o ban man di. Iyo min fɔ fɔlɔ makɔrɔ kun bɛ furu don cogoya min na ani furu kun bɛ taama ni sira minnu ye o kun bɛ kɛ sababu ye o ka furu kun bɛ si sɔrɔ mais bi i yɛrɛ kun y'a fɔ cogoya min na furu bɛ ka taama cogo min na mais an bɛ tile min na bi mɔgɔw bɛ ka u makasi kosɛbɛ ko sabula furu si t'a la furu tɛ mɛn ni furu min donna ayiwa tɛnɛ ni tarata a furu bɛ bɔ yalima ni e ɲininka o sababuya jumɛn de bɛ ka kɛ furusaw bɛ ka caya tan cɛw ni musow to kun ɲɔgɔn na musow mana don furu la muɲu tɛ yen bilen e yɛrɛ fɛ an bɛ tile min na mun nana n'o sababu ye. fɛn fila pour que aw ka bɛn f'aw ŋanigew ka kɛ kelen ye aw taabolow ka kɛ kelen ye karamɔgɔkɛ ni ne tagabolo tɛ kelen ye an tɛ bɛn o. E muso furu a pare cogo ma vraiment deni cɛ ka ɲi a bɛ fini civilisé len don o fini civilisé len don dun tɛ to a la e y'a furu o de ma nka e yɛrɛ b'a dɔn e mentalité bɛ yɛlɛma don dɔ n'ale mentalité ma yɛlɛma aw bɛ bɛn wa a tɛ bɛn. Furu ma kɛ lambe kɔnɔ o la dɛ n'a tɛ a tɛ ku e la e k'a fɔ petu ne bɛ nin de fɛ mansaw de bɛ muso yiri la en tout cas i muso fɔlɔ kɔni mansaw de b'o yiri la u b'i dɛmɛ ka furu kala si ma nka bi aw bɛ yafa ma kabila jugu tɛ mɔgɔ rɔ nga sunguru ni simbo ko ɲuman a bɛ mɔgɔ bila siya dɔ ta la i man kan ka min ta cɛɲa in tɛ o tulu bɛ cɛ don o bɛ bɔ yen an bɛ fini minnu don na olu ye parure extérieure de ni dɛsɛra don min i tɛ nin sɔrɔ o nka n'aw ye ɲɔgɔn kanu ni la aw ye ɲɔgɔn kanu taabolo la aw ye ɲɔgɔn kanu lambe kɔnɔ o fara man di dɛ ni dɔ bɛ jɛngɛ dɔ bɛ dɔ latile ni e ma se ka latile a jɛɲɔgɔn ye min ye ni e ma se ka latile i bɛ taa dɔ ma a bɛ maloya min ma o bɛ latile n y'o de fɔ dɔ ye yan n ko anw bara yan dunan de tiɲɛna n'a tɛ gendarme nakun tɛ polisi nakun tɛ juge yɛrɛ nakun tɛ parce que an ka société conçue donc de telle sorte que anga mangan anga bembaliya mangan ka se o yɔrɔ ninnu na nga taa justice la bi ni affaire kɛmɛ bɛ yen i bɛ sɔrɔ 70 o bɛ furuko de kan furusa wali taabolo tiɲɛ binkani an tabiya de tiɲɛna parce que n ye min fɔ n'i ko mɔgɔw bolo i ye min ye i tɛ o ye koyi mɔgɔw bolo i ye min ye i y'o de ye ni ne ko sisan ne le Fuseni Daɲɔn ye n ka ɲi ne ka ɲi sa siɲɛ kelen siɲɛ fila longolon b'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko nin cɛ nin tɛ mɔgɔ sɔbɛ wali fa don nin b'a la nka adamadenya jateminɛ de don an ka autoritéw b'a fɔ an ka furu tiɲɛlen don il faut que an ka segin kɔrɔlen ma an yɛrɛ b'a fɔ an ka furu tiɲɛlen don il faut que an ka segin kɔrɔlen ma ni ne y'a fɔ sini ni ne den tɛ ɲɛ bɔra dɔ t'a fɛ bɔlɔn fɛ n'a nana ko baba n ma ɲa nin de kɔ ne dun den ka di n ye n t'a fɛ a ka tila n na n b'a furu ka d'a ma est-ce qu'on a progressé an taara kɔ de donc ko in ɲa bɛ ten fɔlɔ mɔgɔ ta t'i den ye sigida le ta ye den ye cɛman ni musoman bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn denw lamɔ a tɛ ku i la fɔlɔ i k'a kɛ ten nka e den bɛ fini don i ɲɛ la a bɛ burumusu yɛrɛ don a kan so kɔnɔ e kɔni ko n den tilennen don
nde muso tilene nonde nga abe bodora abobo ko bla sagi kono ibe soro jipu complet le bala abe sagi abe taka na la tableau ebo don to go di mo mafi ya fam parents ko yu dépasser de parce que ebe mo ko contrôler ka da ro dole ete alayo inyante fu inyati se ka ki de na fambe mais na sera degré dole la mo ko ba fi abeta ankara hakila onyin kuma nunu famera na yenyininga sisan ni mbe tienen kofe amese ka munke ferela mimba to ko be se ka siga mina kono makoro ku me furuke chuko mina ida sirama bo anyu o tasira bla bo anfle ne tasira mina ira ka kuma konna na yafo furusa u barka buyene ndu furu chuko ya adamne chuko ya mai amse ka fere jumento mimba to furu damne u benye mimba to furusa u be se ka wa doya parce que do rebe furusa konna na ubu yere soro akono chuko mina utado do sigile min kamana ganendo e kanin kuma kono abe boda sorala ni yenyi nga me fere jumen ko min bato am se ka boda sorala chuka min min bato abe se kanye ni yenyi nga wala odiaranye kafo kambe segi mara korole mable mko ba fo tuma yanda min manda o dankera dinetai kurana kumara furukande ala ka ci babe kumara furukan ube furu magankutu ube ya foka dan yoro dola ni de kakan kake ni mangan kake furu kakan ka wili tane anga korole wa bebe kurana inde kono ki kana furu ke mogo ma illa lenta mogo mina nanyo kuma ka una bato ambe gele ya dokuno ambe bakuno makoro ka fen sebe ninte koy ou ma foi sebe akoni atumbe transmet de génération en génération de père en fils fa ba fo denye den fana ba fa denye fo kana do awuntlola me kuma la sagina abedo bo kuma fangala de nga kurane ni yota furu ba kono ikakanka furu kemi ikanka furu ke chugodo imanganka munka furu kono ikakanka munka furu kono dongo de hal ni korobara ibise ko dege ko kran kataga no srai dongo refuse kele mimbambulo wala saka mboni ngela ya inkono oyede anga segi anadi nema Islamiyate suni saludronye Islamiyate kuma di manfodronye ala kota ninga ningeta alafu Islamiyaye munye kurane minfo ikataka uma afara ko furuka anga ketende de ne bato alako mbato aka kira senu mainko sallallahu alaihi wasallam mbeto ma usraka ni komi yisrola ala reni borode na ta ambe bulo minga ni ye furuka otugoka ni komi yisro ala la srati la koy de ni tala te na droma ubie ya do na don ka tugo idia ya fam ubie etara tlonga rodo la inafo boadenu ibu baru kono iya musodo ta ni ndeni cheka ya ko ka tugo nedia na dia ri bise ka furu ni ba jigo elema me wole elema mandi dem fa anga sag islam ya kurana ko kika mugo furu ilalembe mugo mina ni ya furu ni bora no fe na ka mugo ko afuru na fulo ni ye ko furu na fulo sara akayela ma ibara akibonya iyera ka bonya ikala balo ka fero bo kala kana adefuna kan ke kanun ki sutura no bora furu la furu ma ba sutura ni lana ya
ani kanu n'o bɔra fɛn min na o fɛn kɛra fɛn lankolon ye refuse kelen mun b'an bolo ne kɔni k'a denmisɛnniya hakili la o ye silamɛya le i komi mɔgɔ si ma min bɔ i la ko lɔn t'o bɔ i y'a faamu ala sago sago an karamɔgɔ an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se baara in waati dɔ de b'a la o la kuma kuncɛ kuma jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin lajɛliba bɛɛ lajɛlen ma ani serifila ka wuli ka jɔ kɛ ka na mahina bi ka na kuma di aw ma aw ka se ka kuma maliyɛnw fɛ an ka danbeko la furuko la ani ka se ka kuma di bɛɛ lajɛlen ma ayiwa e yɛrɛ nisɔndiya ni foli kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ayiwa tele in yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma ani tele in a bɛ wuli ka jɔ min na Mali ye bi i ka se ka dakuɲɛ fila fɔ a la min b'a to olu fana lajɛlikɛlaw ni baarakɛlaw bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la. O diyara n ye o bonyara n ma serifula cɛ n'a muso n b'u fɔ n b'a daminɛ kɛ an ka karamɔgɔba ye Seyid Sherif Madana Haidara an b'a fɔ a ka hakili ɲuman a n'a ka miiriya ɲumanw na k'a ɲɛsin jamana ma k'a ɲɛsin silamɛya ma n'o tɛmɛna n bɛ an yɛrɛ badenkɛ fɔ mɔgɔ dɔ bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la i tɛ yen kanu dɛ Kulubali an b'a fɔ ka barika la Maïna den ko a ma labila mu Maïna ko labila n y'o de fɔ mɔgɔ yɛrɛ bolo k'i ye cogo min i tɛ ten mais mɔgɔ bolo k'i ye ɲa min ma i y'o ɲa le i y'a faamu aw y'aw ɲininkali min kɛ a diyara n ye a bonyara n ma ne fana ne ye l'école karamɔgɔ ye n ye culture mɔgɔ ye wa n ye ɲamakala fana ye an fana éducation populaire ka mɔgɔw bɔ sira la kɔrɔlen ani min bɛ ka kɛ sisan a ka ɲi a man ɲi wa an fana kan ka o fɔ autorisation b'an bolo lamɔ sira dɔ de don n'aw nana ɲininka o la Serifula TV aw ko le ko silamɛya ka taa ɲɛ aw ko le ko Mali ka yiriwa aw ko le ko malidenw k'i tilen k'a kɛ kelen ye k'i mɔ ɲɔgɔn ma car c'est l'union qui fait la force n'o ma diya mɔgɔ min ye i bɛ sɔrɔ i yɛrɛ le man di i yɛrɛ ye e yɛrɛ min ye ɲininkali kɛ ani jatala n b'aw fo k'aw barika la dunan kɔni ye tan n'i y'i taga ɲɛ bɛɛ a kɔnɔ lala a bɛɛ bɛ i bolo mais ni e m'i taga ɲɛ bɛɛ a kɔnɔ longolo mɔgɔ le b'a fɔ la ko subahana karisa ma karisa y'an tɔɔrɔ o tɛ bɛn dɛ a lon dɔ le ka di a lon bɛɛ man di dɛ i y'a faamu adamaden bɛɛ n'a tile ne kɔnɔ adamaden bɛɛ n'a de i bɔkolo la yakubaya ka ni kura don a rɔ ni kura min bɛ taa ɲali sira kɛ min tɛ taa tiɲɛli sira mais adamaden ma bɛn tiɲɛli la Seydou Badan ko l'homme c'est un animal à deux têtes. La première tête, elle pousse sur le plaisir, la réjouissance. Ça, c'est pas bon. La deuxième tête, celle-là pousse sur le sacrifice de soi. Ninde kadine ayin to ke de o mai ninde kage na mbende ke parce que o de nin tagabolo beta o de haramade ya fo mais si ça en tagalem be diale ma de min kadi en côté ya fo donc Serifula mo mbaw fo ka barakala ne furu sera ka sagi islam ya tama abebe ambulo ambe to antukola mais na tora nya doni makanye min ye la tele la longolo atebende
furu suguya cayara fɔlɔ furu tun ye cɛ ni muso le ni ɲɔgɔn cɛ a dun cayara sisan mɔgɔ bɛ mun furu f'an ka segin an na kɔrɔlen de ma ka segin Ala ma ka segin kira ye min fɔ o le b'an lajɛ hakɛto b'o ka sara la Mamadu. An karamɔgɔ an bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn an bisimilali la ni kumakan ɲuman ni kumakan sanuman ni bilasiralikan ninnu na ka se ka a lase lajɛlikɛlaw ma maliyɛnw ma minnu bɛ jamana in kɔnɔ ani minnu bɛ jamana in kɔkan ani k'i fo mahinaka bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛw ni Ala n'a kira sɔnna ma an tɛna fama k'a sigi ka baro ni aw ye o la an bɛ foli lasegi aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na an danbe kɔnɔ kɛnɛ kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye an bɛ mahinani ani mahinaba u tugulen bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ jala o yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na pɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o la an nana ka na nin sigi kɛ walasa aw ka se k'a dɔn mahinani ale danbekow bɛ cogoya minnu na ani fɔlɔ furu tun bɛ don a la cogoya min na an karamɔgɔ da sera ma ka walawalali kɛ ani sababu jugu minnu bɛ ka na ni furusaw ni fɛnw ye caman fɔra la o la an bɛ Ala deli a sababu jugu ninnu Ala ka an kisi a ma maliyɛn danbe furu ye sabula bɛɛ b'i disi gosi ni halalaya ye halalaya tɛ se ka sɔrɔ ni furu tɛ o la an ka hakili to furu ninnu na an ka hakili to furu ninnu na an ka maakɔrɔw y'u ka ɲɛnamaya kɛ u ye muso caman furu mais u ka furusaw a kun bɛ mɛn kelen kelen a kun man ca o la u sera ka o kɛ ni sabali min ye o kɛra ka o kɛ ni muɲu min ye ni mɔgɔbaya min ye an ka hakili to la o la an karamɔgɔ ka kuma kɔnɔna na ni mira ma dɔɔni ka segin kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɔlɔ olu kun bɛ kow kɛ cogoya min na o de kun b'a to furusa kun man ca sabula kabila ni kabila n'olu kun ye furu kɛ ɲɔgɔn ma n'o furu bɛna bɔ n'o kabila ni kabila ma sigi b'a dɔn furu bɔ man di parce que mɔgɔ kelen ko tɛ ni du ni du kun ye furu kɛ n'o du ni du ma sigi o furu bɔ man di mais n'a kɛra mɔgɔ kelen ko ye ni kelen bolila ka taa don n'a ɲagamina i kelen bɛ boli ka taa bɔ o la Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na an bɛ Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira na ka mahinaka den bɛɛ lajɛlen fo a mana kɛ diɲɛ fan o fan ka Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ ani aw bɛɛ lajɛlen wasalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh.